kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Aw bisimila Maraka Fama ka journal Bambara kɛnɛ kan bi donya in na araba juin kalo tile 6 san 2018 a labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne seyidu sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Kɛnɛya tigilamaw dɔgɔtɔrɔlakaw olu tan bɛ baarabila la kunu ani bi tile fila baarabila a bɛ o kofɔ ka ɲɛsin u ka laɲiniw waliyabaliya jamana fangamarabaw fɛ laɲini minnu ni a kɛra a san kelen bɔɲango u ye nin ye u ka jɛkuluba min bɛ n'u ko ma plateforme du syndicat de la santé olu de ye nin baarabila ɲɛminɛ waleya. Guwara daba fangaɲinitɔnw ye taama min kɛ an'u dɛmɛbaa jɛkulu jamanadenw ka fara ɲɔgɔnkan tɔn u ye taama min kɛ juin kalo tile 2 tɛmɛlen ni u lajabara la kosɛbɛ adamadenya hakɛ tangali tɔnba min bɛ AMDH Association Malienne des droits de l'homme a ye jalaki tigɛ kɔni a y'a sin lakana tigilamaw la k'u ye waleya min kɛ u ye dantɛmɛ wale kɛ ka ɲɛsin taamakɛlaw ma ani ka dankari dɔnkibaru ɲininaw la u ka baara la. Malitel ale ye wele bila dɔnkibaru ɲininaw ma a ɲɛmaw ani dɔnkibaru ɲininaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dunanjigiso la hôtel de l'amitié bi kulegan yanfan fɛ laɲini tun ye min ye o de tun ye ka ɲɛfɔli kɛ dɔnkibaru ɲininaw ye u kɛn bɛ ka baarabolo kura minnu sigi sen kan yaasa u ka tɔndenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na Malitel ka baarabolow kɔnɔna na ani u ye garijɛgɛ filɛ min kɛ n'o ye tɔnbola ye o jaabiw k'olu bɔ k'o bin minnu ta kɛra moto ye minnu ta kɛra tele ye yalima bazin yalima smartphone n'o y'u ka subahana telefɔni ninnu ye fo ka taa se mobili belebele ma o taara k'o di a tigi ma bi dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. Aw ni ce a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma an bɔra k'a fɔ sisadani na kɛnɛya tigilamaw n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu taara baarabila la a ɲɛminɛ a kɛn bɛ u ka kulu fɛ n'u ko ma plateforme du syndicat de la santé u y'a jira k'a fɔ olu bɛ tile fila baarabila u bɛ o waleya tile fila baarabila in a dabɔra kunungo juin kalo tile 5 a bɛ kuncɛ bi juin kalo tile 6 plateforme des syndicats de la santé du Mali n'u ko ma ko plasma a ye laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma ntɛnɛndon mai kalo tile 28 san 2018 a kɛra CSTM o jabala la u y'a jira k'a fɔ olu ye laɲini dɔw kɛ minnu ni jaabi ma sɔrɔ u la jamana fangamarabaw fɛ gouvernement o ko o laɲini dɔ ye statut particulier n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw olu bɛ se ka bila u dama minan kɔnɔ cogo min na ani tɔmiyɔrɔ wɛrɛ minnu bɛ laɲini kɔnɔna na o de ye ka tɛmɛsira dilan ka bɔ collectivité territoriale kɔnɔ ka taa fonction publique la enseignement supérieur ani recherche scientifique kɔnɔna na Dr Jara syndicat des médecins de la santé o tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan saw yaasa olu ka taa baarabila la mun fanga bɛ sɔn ka a dɔ la ka salon ta ɲɔgɔnna sɔrɔ n'o kɛra tile 38 baarabila ye Dr Jara a ko gouvernement kama ka layidu caman a m'o bɔ sira fɛ dɛ u bɛnna mun kan avril kalo tile 16 san 2017 plateforme des syndicats de la santé bakuruba fɔla plasma u ko u bɛ nin baarabila in kɛ juin kalo tile 5 ka kuncɛ a tile 6 la bi ni o ma labɔli kɛ u na tila ka segin a kan tuguni juin kalo tile 12 tile 14 ka baarabila kɛ n'o fana ma labɔli kɛ juin kalo tile 19 ka taa bila tile 22 la u bɛ baarabila wɛrɛ kɛ. Guwara daba fangaɲinitɔnw olu ye taama min kɛ juin kalo tile 2 tɛmɛlen ni u lafotola u lajaba lakana tigilamaw fɛ ani dɔnkibaru ɲininaw k'olu fɛnɛ lɔfoto k'u to u ka baara la kulu min bɛ n'u ka ma Association Malienne des droits de l'homme n'o ye kulu ye mun sigin bɛ adamadenya hakɛw makaranni kama u y'u ka dusumakasaya u y'a dankɛnɛmaya de ka jalaki tigɛ kɔni k'a sin lakana tigilamaw la k'a fɔ u ye dantɛmɛ wale de kɛ ka ɲɛsin taamakɛla ninnu ma u bugɔli ani ka sisikuru filiw kan wa dɔnkibaru ɲininaw olu lajabali min kɛra ka dɔw bugɔ ka dɔw ka baarakɛminɛ ka a bɛɛ lajɛlen karikari ko nin kɛra waleya min n'a ma bɛn fiyewu AMDH adamadenya hakɛ tangali tɔnba in a ko lajabali ka ɲɛsin maaw ma u ka hakɛ ɲinini kɔnɔna na n'o ye taama ye a ko kɔni ye waleya min ni maa tɛ sigi k'a filɛ fɔ dusumakasaya olu ka dankɛnɛmaya o de kosɔn olu bɛ nin kumakan ninnu u b'a fɔ u ye wele bila fan bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka wele bila cour pénale internationale ma k'a fɔ u ka ɲɛgɛnɛ bɔ nin waleya ninnu na kɛrɛnkɛrɛnniyara kalata waati ani kalata tɛmɛlen kɔ u ka ɲɛgɛnɛ bɔ Mali la yaasa basigi bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogo min na.
an bɔra k'a fɔ kunnafoni kɔnɔna na Malitel ale ye dɔnnibaru ɲininaw a y'u bisimila bi duɲɛ in na kɛra dunanjigiso kɔnɔ hôtel de la Amitié ka ɲɛfɔli k'u ye u ye baarabolo minnu kɛ ani u ye baarabolo kura minnu kɛ yaasa u ka tɔndenw n'u y'u ka clients ye olu bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo minnu na u ye ɲɛfɔli kɛ olu la de ka tila ka u ka tɔnbula maa minnu ye garijɛgɛja sɔrɔ o la ka lajɛlifɛn k'a ta ka di olu ma moto 4 tun b'o la bi télévision belebeleba 2 bazin yirisi caaman ani dagabana telefɔni minnu bɛ n'u ko ma telefɔni smart fo ka taa se mobili belebele ma Hyundai Tucson u y'o ta k'o di musolaka dɔ ma mun garijɛgɛ ye fara ci u ka baarabolo ninnu sa u ye ɲɛfɔli k'olu la k'a fɔ u kɔni nana ni ɲɛdamafɛn kuraw ye n'o ye ADSL ye n'o ye connexion ye ka taa cakɛbara ni bɔlɔlɔ tɛmɛsira kan ni u ko ma banbali ka to connexion yɛrɛ la banbali yɛrɛ a ti ban fiyewu wasa sɔrɔli kama u y'o baaraw u y'olu kuraya Mobi Cash u tilara ka na ni fɛɛrɛ kura 2 ye mun n'a bɛ taasiraw kofɔ minnu b'a to maaw ka nisɔndiya sɔrɔ Mobi Cash ko a lahalaya la nisɔndiya kaaridonyaw fɛ olu ye nisɔndiya don ye Mali kɔnɔ maaw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na a ka diya cakɛbara ni bɔlɔlɔ tɛmɛsira internet o lahalayaw la cogo min na ani dɛmɛ internet e ka internet connexion o de banna ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin ma u y'o fɛɛrɛw sigi sen kan grati kura ale fana ye fɛɛrɛ ye mun bɛ i ka dɔn ka fɔ connexion nɔgɔya maaw bolo ka weleli siraw fana k'o nɔgɔya fo ka taa se u ka forfait sɔngɔ jiginniba minnu n'u y'olu kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se Pâques Ramadan n'o ye sunkalo lajali fɛnw ye ka se ka olu di maaw ma u ka se ka wasa sɔrɔ cogo min na u ka maɲɛlɛkɛ min n'ale tun bɛ kɛnɛ kan u y'u ka ɲɛmaa ye Sidi Damele n'ale ye secrétaire général ye Sotelma Malitel o tɔgɔ la a kumana a ye ɲɛfɔli kɛ an kɛ jan k'ale lamɛn san o san an bɛ nin baro sigi in kɛ o k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an ye entreprise min ye an tɛ sunɔgɔ an fana bɛ hali don o don an ka clients ka se ka wasa sɔrɔ Malitel ko la an ka baara y'o de donc salon an ye baro sigi kɛ donc ɲinan fana ka baro sigi kɛ fɛn kura minnu kɛra san kɔnɔ ka se k'o yira mɔgɔw la k'a dɔn k'a fɔ clients ka wasa o de y'an haminanko ye fɛn kura cayara fɛn kuraw kɔni cayara parce que n'i y'a ye sisan an y'a fɔ ko an ye dɔ fara an ye ADSL sankɔrɔta parce que mɔgɔ n'i tun bɛ puissance dɔ la salon i ka puissance doublé la mais i ka musaka foyi ma fara a kan mɔgɔ minnu tun bɛ 512 mégabits la olu tun bɛ 9900 de sara par mois olu bilara 1 méga la sans que dɔrɔmɛ ka fara musaka kan mɔgɔ minnu tun bɛ 1 méga la olu taara 2 méga la bon ADSL fana diɲɛ kɔnɔ internet la foyi tɛ se ka ADSL bɔ parce que ale ye connexion filaire de ye donc ensuite an y'a fɛn wɛrɛw yira la ka o ye produit kura dɔ ye k'a fɔ ko nisɔndiya dimanche o dimanche an ka client fidèles n'an ka client minnu bɛ weleli kɛ an b'u nisɔndiya ni cadeau ye o cadeau fana dɔrɔmɛ tɛ sara a ye produit dɔ fana ye ko gratuit plus o ye sifinw ta ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni den b'i bolo so a ka connexion ko ma nɔgɔn donc o de la an ye gratuit plus kɛ sifinw kama connexion bɛ daminɛ 100 la ka yɛlɛ a b'u permet u ka connexion kɛ a b'u permet u ka données kɛ mais an ye min fana fɔ k'o yira mɔgɔw la ni innovation bɛɛ bɛ sɔrɔ mun fɛ c'est que kuma dɔrɔn tɛ opérateur téléphonique nafa tugun parce que n'aw y'a ye communication bɛɛ bɛ 0,21 francs 0,23 etc mɔgɔ tɛ i basé o kan mais diɲɛ yɛrɛ bɛ ka évoluer cogo min diɲɛ bɛ ka évoluer pour que dataw de bɛ kɛ o kɔrɔ data ye mun ye mɔgɔw bɛ transfert minnu kɛ internet fɛ photos b'a la filmw b'a la ani ka filmw télécharger ani se ka baara wɛrɛw kɛ Mobi Cash fɛnɛ ka yɛlɛma kuraw don la bon Mobi Cash bɛ ba la kosɛbɛ o fɛn minnu de farala kan sisan o ye facture saraw ye o farala kan ensuite fana transfert international farala kan a y'a ye k'a fɔ bibi na mɔgɔw bɛ se k'u to Abidjan ka wari ci u somɔgɔw ma Bamakɔ mɔgɔw bɛ se k'u to Niger ka wari ci u somɔgɔw ma mais dugu wɛrɛw bɛna fara a kan mais n'i y'a ye an ye Abidjan ni Niger fana kɛ c'est parce que an b'a lajɛ fana maliyɛnw ka ca yɔrɔ minnu na parce que an ka réfugiés ka ca du côté du Niger o fana donna la mais prochainement ça va être aussi les autres pays comme le Gabon et comme d'autres pays. Yana ka fara ɲɔgɔn na a ye maaw nisɔndiya bi dɛ lajɛlifɛn caman bon ni kɔni ye san o san ye ni hakili b'a la ni ye san o san ye parce que san o san laban na an bɛ tɔnbolaw ni fɛnw kɛ o de kɔrɔ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an ye opérateur min ye an tɛ yan wari ɲini dɔrɔn kama mais n'i y'a ye nin bɛɛ sera ka kɛ ka nin cadeau ninnu di c'est grâce à nos clients donc k'an ka clients fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ hali bi u ka confiance d'an kan cadeau bɔlen kɔ a la a y'a mɛn fana salle kɔnɔ an bɛ foragew sen quartierw la jiw tɛ yɔrɔ min an bɛ tila fana ka dɔgɔtɔrɔsow équipé an bɛ mɔgɔ lujuratɔw dɛmɛ donc o bɛɛ ala n'an ka clients sababu ka lajɛlifɛn moto 4 télé belebeleba 2 bazɛnw téléphone fo ka na se mobiliba yɛrɛ ma ayi nin ye dernière tranche de ye sinon nin tombola daminɛna a mɛnna
moto min dira a ka ca moto 36 ye télévision min fana dira o ka ca n'o ye bon bazin o y'olu fana ye sinon hali frigidaire ni congélateur dira nin kun ye dernière tranche dɔrɔn de ami yarabi maa min n'ale kɛra mobili sɔrɔbaa ye o ye madame Tarawele Asan Kumare ale fana y'a ka nisɔndiya a ye o dangenamaya kelen ka ne wele k'a fɔ ne ko ne de gagnena mobili in na donc ne sɔrɔla ka da la mais hali n welelo ye téléphone na o bɛɛ la n kun dalen t'a la furu y'a fɔ n ye ko dugusajɛ n ka taa Malitel la n ka taa formalité dɔ remplir donc o yɔrɔ de la ne yɛrɛ dara la donc juin n b'a fɔ ka malien bɛ invité u ka continuer ka juin kɛ dans la mesure où message u da ma ca donc ne yɛrɛ moi personnellement ne ye message dama dɔrɔn de ci donc pour que ka kɛ ni mobili tigi donc n bɛ barika da Ala ye a n'a kira ye kisi nɛɛma ba ye n bɛ Malitel mɔgɔw fo kosɛbɛ Ala ka si ani kɛnɛ Malitel ma a baara kuncɛ waati sa u kɔni ye lajalifɛnw u y'o ta ka di maa minnu sen kɛnɛ lasɔrɔ ani dɔnkibaru ɲininaw telefɔni kelen ani kaana gulokiw u y'o di dɔnkibaru ɲininaw ma olu fɛnɛ ni yɛlɛmusɛn bɛ se ka taa cogo min na o de kɛra k'a ɲɔgɔnnajɛrɛ kuncɛ bi donya in na dunanjigiso la hôtel de la Miche. Lakanabaliya ale bɛ jamana kɔnɔna na ka bɔ Duanzan ka taa Ɲafunge o furancɛ kɔnɔna na cɛ min n'ale tun bɛ dangari maaw la ni mugujugutila ɲɛmaa kun don n'a tɔgɔ ye Sidi Mohamed Ould Hamid u ka mugujugutila kulu dɔ bɛ yen o ɲɛmaa de ye ale ye ale tun bɛ maaw tɔɔrɔ kosɛbɛ Duanzan ani Ɲafunge furancɛ de la ka dangari maaw la a jirala k'a fɔ k'a minɛra nka a ma minɛ kɔrɔn fɛ dɛ a minɛra faba kɔnɔ yan Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la Korofina nin kɛra wulikajɔ ye sécurité d'État ani dɛmɛdonɲɔgɔnya kunnafoni disira minnu bɛ yen n'u kama service de renseignement Burkina tɔgɔ la ani Faransi tɔgɔ la olu de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan u ka tigɛ da nin kamalen kan a jirala k'a fɔ ko a minɛra Korofina yɔrɔ min na a kɔni kun nana ka na imeru ye a tun bɛna u ka mugujugutila minnu danbɛ n'olu bɛ sunan na olu lakunu olu ka se ka taa waleya cɛjuguw kɛ cogo minnu na n'u ko ma ko cellule dormantiw a minɛra wa a yɛrɛ ye jɔngɔla fɔ koyi a ko sous-préfet Ombori tɔgɔ la ni o tun bɛna kɛ tigɛ kɔnɔ maa ye k'ale nɔ y'o ye n'o purukutura CB Duanzan tɔgɔ la wulikajɔ kɛra o nɔ kan ko ye ale nɔ ye gouverneur Tombouctou tɔgɔ la o n'a nɔ kan maaw san 2017 olu nɔ bɔ ko ye ale nɔ ye wa tigɛ dara kan a bɛ lakana tigilamaaw bolo nin bɛ dan sigi an ka bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radio so kelen ka Maraka Fama ka journal Bambara kura k'o lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen in ye aw ni ce a ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Salaw Muhamad ne b'a fɔ wasalim.